Salamu alaikum. Nin Hausa muni ne ale bɛ gilan kosɛbɛ an kɛrɛfɛ jamana ninnu na. An bɛna de kɛ bi nin video in kɔnɔna la. An b'an ka ɲɔ ta k'a ko k'a jɛ. An bɛ foronto dɔɔni k'a la. Gan ni fin an b'o fana dɔɔni k'a la. Nin ye bɛnɛfunti ye o fana dɔɔni. Ɲamakukurunin fila ɲɔgɔn na an b'o ko k'o jɛ ka sɔrɔ k'o tigɛ tigɛ ka o kɛ a la. Ale baara bɛɛ b'a kun fɔlɔ de bolo. An bɛ sɔrɔ ka nin bɛɛ de ɲagami ɲɔgɔn ye sisan nɔ ka taa bila a ka sinikɛyɔrɔ la. N'a sinna ka ɲɛ sisan nɔ an bɛna tɛmɛ n'an ka baara tɔw ye. Ji litiri fila an b'o de k'a la nka mɛ ka ji litiri kelen k'a la fɔlɔ walasa ka ni o ɲagami ɲɔgɔn ye cogoya min na ji in ka se ka an ka ɲɔ bɛɛ labɔ ka ɲɛ cogoya min na. An ɲɛ tɛ komi n y'a fɔ cogo min na ale baara bɛɛ b'a kun fɔlɔ de bolo. An bɛ sɔrɔ sisan ka ji tɔ k'a la ka ni o ɲagami ka ɲɛ. An bɛ sɔrɔ sisan nɔ ka n'a sɛnsɛn. An ka ji in k'a la an t'a tɛntɛn dɛ an b'a dɔn ka ji de k'a la ten tɔ. An bɛ sɔrɔ ka n'a sɛnsɛn ni finikolon sanuman dɔ ye. A ji bɛ se ka bɔ min wo fɛ an b'a bisi kosɛbɛ. An ka tila ɲaga in de kan ka bɔ sisan nɔ. An bɛna sɛnsɛn ko filanan kɛ sisan nɔ n'an ka tɛmɛ ne ka tɛmɛ in fana ye finilama de n'o t'i bolo i bɛ se ka kɛ ni tɔsɔn sanuman dɔ fana ye. An b'a sɛnsɛn ka ɲaga ɲaga misɛnnin tɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a la. O kɛlen kɔfɛ an bɛna a datugu an ka kan ka kɛ tan tɔ an b'a datugu ka si walima i bɛ se ka kɛ sɔgɔmadafɛla fɛ i b'a to yen nɔ 8 ɲɔgɔn na walima 10 ɲɔgɔn na. Kanga misɛnnin min b'a sanfɛ la cilen kɔfɛ an bɛ n'o kanga misɛnnin ninnu ta ka bɔ a sanfɛla la walasa an ka mɔni kana na kunun an bolo. O kɛlen kɔfɛ ji min b'a sanfɛ an bɛ n'o ta sisan nɔ n'an ka bɔlini ye k'o kɛ an ka daga kɔnɔna la sisan nɔ. An bɛ ji in dɔgɔnin soli walasa ni min farila ka bɔ ɲɔgɔn na o ka kan ka ɲagami ɲɔgɔn na aw ɲɛ tɛ. A ji jɛman in dɛ o de y'an ka ko kolomayɔrɔ ye. An bɛ sɔrɔ ka o ni ji tɔnin nin cogoya in na aw ɲɛ tɛ. Nin min filɛ tan tɔ nin bɛ se ka kɛ ka baara caman kɛ hali ni mɔni tɛ a bɛ se ka kɛ ka mɔni wɛrɛ fana dilan. An bɛ sɔrɔ sisan nɔ ka na an ka mɔniji an bɛ tasuma sanfɛla la a ka wuli. N'a y'a dɔn k'a fɔ k'a wulila ka ɲɛ sisan nɔ an bɛna kanga misɛnnin min b'a sanfɛ an b'o ta ka bɔ a sanfɛ la tuguni. An b'o o bɔnni. An ye sɔrɔ sisan ka tasuma faga. Tasuma bɛ faga bɔ a kɔrɔ de pewu an ka dunna in ni min kun bɛ a dugumana la sisan an b'o k'a la an b'a n'a melange ka ɲɛ. O y'a dilanni bannen ye aw de ɲɛ tɛ. An bɛ o de k'a la n'an y'a dɔn k'a fɔ k'a donna kojugu an bolo an bɛ ji dɔɔni far'a kan walasa a ka labila cogoya min na aw de ɲɛ tɛ. Nin baara in bɛ kɛ ka sɔrɔ tasuma fagalen don ka bɔ a kɔrɔla de. An ɲɛ tɛ an ka Hausa mɔni mɔn ka sisan nɔ ka ɲɛ. A tɔnin min tora a bɛ se ka kɛ ka baara wɛrɛ kɛ. An bɛ sukaro k'a la sisan nɔ sukaro min bɛ a bɔ wa ale filɛ nin ye ani farini de ka di kojugu. I mana i ka farini sukoromani dilan walima i mana dɔɔni san k'o kɛ a kɛrɛfɛ la k'a suya tan tɔ an bɛ sɔrɔ ka nɛngu la k'an ta langolo to ni video in diyara i ye i bɛ se ka like ka commenter ka partager i bɛ abonner walasa ka fɛn caman wɛrɛ ye aw kan bɛ o la inshallah.